lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ye an ye an ka laadalasigi kɔnɔna la laadalasigi min ni o bɛ tali kɛ gafe kunnafoniw na ayiwa an b'a fɔ nin bɛ kɛ ni kalimu karamɔgɔ fo ka taa se dabaji karamɔgɔ ma olu ka maguwa ni wulikajɔ min yɛrɛ kɔni ni o bɛ kɛ anw b'o de ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la o min n'o bɛ sɛbɛn nanzarakan na k'a bila n'o ye to dunkan cɛ ni bamanankan yaasa kunnafoni kana kɛ maa si den kelen degela ye an y'a fɔ nin ye jamana kibaru a n'a a kunnafoniw olu bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛlen ye sɛbɛn ye politiki kuma sɔrɔ kuma adamadenya kuma diinɛ kuma fo ka taa se kalanko ma ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ gafe ninnu kɔnɔ anw bɛ sɔrɔ k'u ta kelen kelen ka se ka a ɲɛfɔ yaasa maliden bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛ bɔ kumasiri yɛrɛ kɔni na cogoya min na an y'a fɔ kunnafoni baara a laɲini de yaasa ka maaw kɔni bɔ kumasiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nin baara ninnu kɔnɔna la an bɛ dɛmɛbaga caman yɛrɛ kɔni an b'olu sɔrɔ o dɔ ye Mamadu Fa Senpara honorable an bɛ y'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka bɔ yen ni i y'a mɛn diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko cɛba bɛ yen i ka da la k'a fɔ a sɛmɛyɔrɔ o fana ye musoba dɔ ye o de kama ni an donna ni jɛmukan yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka saran fo ka waleɲuman dɔn min bɛ tali kɛ ayiwa a ka baaraw ani a ka cɛsiriw ani dɛmɛw olu bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ halisa Mali ani Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka saran an bɛ segin ka foli kɔni k'a la o ka bɔ yen Universel Media n'ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ fɔra ka ban dɔrɔn min ye kɔbaw ale ni babaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an m'an sɔnni sigi tulu min kan n'a bɛ fɔ a ma ko Super GT tuluw la danni sanji tuluw la ayiwa sangalama ɲɔ ayiwa tuluw la numéro 1 k'a k'i ka moteur kɔnɔ a kɔrɔ i t'a fɔ maa si den kelen ɲɛna an kɔni an bɛ bɛɛ lajɛlen bila a ka bɛɛ lajɛlen ka taa an kɔrɔbɔ ni o ye Super GT ye a min ye a kumaba san ta fo ka taa se a dɔgɔdɔgɔnin san ta ayiwa o bɛ sɔrɔ nka min ye k'a tigɛ a sun yɛrɛ kɔni kɔrɔ o de ye Universel Media Bamakɔ suguba kɔnɔna la fo ka taa se ayiwa min ye Woninda yɛrɛ kɔni ma ni kɔni ye an ka min ye bilasiralikan ninnu na min bɛ tali kɛ ayiwa publiciw la nɛgɛjuru siraw i n'olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na. Universel Media Jen izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola Woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali. Sigata la adama tan ni ka segin bana o tɛ jɔ ni foyi den kelen to anw tɛ ɲinɛ fiyewu an ka mɛri ba n'o o ye mɛriw la mɛri ye ayiwa mɛri min ni a n'a hakili olu bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ mɛri min ni ale hakili jɔlen bɛ a ka komini ye a ka sigida ye o de ye komini 1 mɛri ye Umaru Togo ayiwa dɔgɔnɔkɛ faama ka fo wulikajɔ ni baara ni cɛsiri min n'a b'o la a ka sigida ye ayiwa a bɛ foli kun bɔ diɲɛ don o don n'anw sigira ni jɛmukan ninnu kɔnɔ an tɛ wuli fiyewu ka sɔrɔ an m'a fo ka bɔ yen an bɛ don impôt kɔnɔna la muso minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu tɔgɔ la musobaw ka impôt baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo commune 1 kɔnɔna la k'a daminɛ madame Ba Fanta Sise an bɛ ale fo fo ka taa kɛ madame Sidibe Fatumata Bagaga ka foli kɛ ale fana la ka bɔ yen ka foli kɛ min ye impôt kɔnɔma a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na adama
an tɛna nin ko bila ka da girin kɔnɔ an bɛ teliyala dɔrɔn ka don ni sɛbɛn ye sɛbɛn fɔlɔ min yɛrɛ kɔni b'an ɲɛkɔrɔ o de ye suwari de bamako yɛrɛ kɔni ye suwari de bamako ka bi bɔlu la ale kɔni b'i sɔnni sigi bi an bɛ waati min na e ko ayiwa sema ale ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni cɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya kɔni o dɔ nana ayiwa sema olu yɛrɛ kɔni tilala u dalakan yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na laseli min n'a kɛr'u fɛ ka bɛn ni abiri kalo tile 27 ye san 2023 i b'a ye k'a fɔ sema yɛrɛ kɔni halisa u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw yɛrɛ kɔni tigɛ maa taa min ni mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ ni cɛsiri baara yɛrɛ kɔni senfɛ ayiwa u ye olu yɛrɛ kɔni minɛ sema y'a yira k'a fɔ min ye maa tan ye o kɔni o y'olu ka kɛlɛcɛ ye n'o ye menaka yɛrɛ kɔni i b'a ye k'a fɔ sema u ka baara min bɛ senna bi o de ye ka se ka mali fintigilakaw k'olu n'u u jɛɲɔgɔn minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen k'olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ tiɲɛ k'a yira k'a fɔ olu tɛ baara wɛrɛ la min ye sonyɛli baara ale ni ka jamanadenw ka se ka olu yɛrɛ kɔni minɛ k'olu don diyagoya bɛrɛw olu yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na ni o ye sema yɛrɛ kɔni ye u y'a yira k'a fɔ olu ka kɛlɛcɛ minnu yɛrɛ kɔni minɛlen filɛ nin ye wa i b'a ye k'a fɔ nin kɛlɛcɛ ninnu u y'a yira k'a fɔ banbaaciw yɛrɛ kɔni tɛ i b'a ye k'a fɔ bi olu ka kɛlɛcɛ ninnu wa min ye sema kɛlɛcɛ ni lakana sabatili yɛrɛ kɔni sera u b'o de kɔni fɛ nka nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ sema y'a yira k'a fɔ ayiwa ni olu ka kɛlɛcɛ ninnu yɛrɛ kɔni ma bila min ye kɛlɛ taabolo siraw ye ayiwa o kumakan ninnu kɔni u b'u ka laseli ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an y'a fɔ laseli a kɛra ka bɛn ni abilikalo tile 27 yɛrɛ kɔni ye u y'a yira k'a fɔ bataki yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu ka mali fintigilakaw olu ka min ye lakana siraw olu yɛrɛ kɔni sabatili fɛ u ni u baarakɛ ɲɔgɔn minnu ni olu ye irisi finitigilakaw yɛrɛ kɔni ye n'a bɛ f'u ma insirisɛriw olu kɔni ye min ye kɛlɛcɛ dɔw ka se ka olu sɔrɔ kɛlɛkɛminɛ yɛrɛ kɔni b'u bolo ayiwa u y'a da kan k'a fɔ ko ordre de mission ni o ye k'a yira k'a fɔ ayiwa ninnu bɔra ka taa baara min na n'o ye sema kɛlɛcɛw ye ayiwa u ka ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni bɛ a kalama n'a kɛra mara min yɛrɛ kɔni na o de ye sima ni ale bɛ minaka yɛrɛ kɔni fɛ nka i b'a ye maa minnu yɛrɛ kɔni nɛra nin baara in kɔni na maa tan don u y'a tɔgɔ ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ mohamed ag abdulayi donc fo ka taa se ben laden ag isuf ale ni a maa caman ka taa bila min ye gozi ak wilala i b'a ye mali fintigilakaw yasa ka se ka tɔgɔ tiɲɛ ta k'olu sɛgɛrɛ banbaci ninnu kɔrɔw u y'a fɔ cogoya jumɛn na ko mali fintigilakaw olu bɛ ka bi jamanaden nana masumalenw kan bolofɛn minnu yɛrɛ kɔni b'u bolo ka se ka olu yɛrɛ kɔni minɛ o la i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na gɛlɛya kɔni o bɛ yen nɔ nka sema finitigilakaw ale ni mali sema kɛlɛcɛw olu ni mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ bi nka i b'a ye nin baara fɔlɔ ninnu kɔni na u ye mun de fɔ o de ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka nin kuma yɛrɛ kɔni fɔ ka se ka bɛn a la cogoya min na nka o bɛɛ n'a taw ta sema fintigilakaw olu kɔni ye a yira k'a fɔ mali ɲɛmɔgɔw olu bɛ ka kuma minnu fɔ ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ka kɛlɛcɛ ninnu yɛrɛ kɔni ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ nin kuma ninnu den kelen yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye nka u ye ɲinini fɛnɛ kɛ min b'a to olu ka kɛlɛkɛcɛw u bɛ se ka bila cogoya min na wa wari olu yɛrɛ kɔni t'a sara wa waati kelen yɛrɛ u t'o fɔ mali yɛrɛ kɔni ɲɛna min b'a to u b'u ka kɛlɛcɛ ninnu ka se k'u bila bari ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ ko olu ni banbaciw u tɛ ɲɔgɔn dɔn bi u tɛ ɲɔgɔn dɔn sini nka nin kuma ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔra min ye mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ye olu ma kala yɛrɛ kɔni don u ɲin na min ye ka se ka bɛn n'a ye a ko o min ni olu yɛrɛ kɔni ma jaabi u bɛ min ye ayiwa maa min bɛ jamana min bɛ kuma ɲɔgɔnya la ani ɲɔgɔn cɛ ayiwa ka se ka olu yɛrɛ kɔni ka ɲɛfɔli ko olu ɲɛna kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni mana bɔ nin ko in yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ an ka sigi n'a ye a bɛ mali ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni kɔ o fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔ ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ u ko diyagoya fo ka se ka olu ka kɛlɛkɛcɛw ka se ka olu yɛrɛ kɔni k'olu bila ni olu ma bila min bɛ tali kɛ kuma lankolon ni kuma jugu ni nkalonjugu o kɔni olu dɔw yɛrɛ kɔni fɔra i na komi an y'a fɔ cogoya min na min ye ka se ka bin jamanaden nana masumalenw olu yɛrɛ kɔni kan u ni u baarakɛ ɲɔgɔn minnu bɛ kɔrɔfɛ n'o ye irisiw ye ka se ka olu bolofɛnw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ o la o kɛra nkalon ye min n'a dara mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ tuguni mali fintigilakaw ayiwa olu ni irisi fintigilakaw olu tɛ jɛla dɛ ko u ni wagner min ni mali yɛrɛ ɲɛmaaw ye a kuma sɔsɔ waati bɛɛ lajɛlen na ka kuma nkalontigiya kɛ m'a fɔ ten nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ cdm ni o ye collectif yɛrɛ kɔni ye
ayiwa pour la défense des militaires olu fɛnɛ kɔni ye mali fintigilakaw k'u fo u ye baara sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa ministre n'o ye sema ka kɛlɛcɛ minnu yɛrɛ kɔni yera nin yɔrɔ la n'olu minɛra o b'a yira k'a fɔ sema ni banbacu olu bɛ dogodogo baara de la mali yɛrɛ kɔni kɔ kan ayiwa olu b'a fɛ diyagoya ka se ka maa dɔw jɛya maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni nɔgɔlen don cdm ni o ye kɔkɔrɔdonba ye ka ɲɛsin mali fintigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma olu ye a yira k'a fɔ min ye delilikan fɛn o fɛn n'o bɛ bɔ sema maaw yɛrɛ kɔni da ayiwa mali ɲɛmaaw olu kana u tulo don nin delilikan ninnu a kelen kelenna si la wa u ye min ye weleda kɛ weleda min ayiwa ka se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma a ka ja diɲɛ kɛlɛya tɔnba yɛrɛ kɔni ma fo ka taa kɛ jamana min yɛrɛ kɔni bɛ kuma ɲɔgɔnya la mali ani banbaciw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ yaasa sema maa ɲɛmaaw ayiwa olu yɛrɛ kɔni u bɛ se ka ɲangi cogoya min na ka bɛn ni u ka baara ninnu yɛrɛ kɔni ye min kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ bila accord d'Alger n'o ye bɛnkan sɛbɛn min bɛ mali ani banbacikɔrɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka bila o hakilina yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ min ye maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ wele ka taa hakili jɔlenya ani hakili kilenna yɛrɛ kɔni ma ayiwa min ye bɛn yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na ka yira k'a fɔ mali a tɛ tila bi a tɛ tila sini ka boli ka taama n'o hakilina yɛrɛ u b'o ɲini malidenw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen fɛ a ko min ye nin gɛlɛya ye mali ani banbacikɔrɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an kɔni an b'an sigi k'a tɔ lajɛ a bɛna kɛ cogoya min na ani ni sema maaw olu yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka jatigɛli kan walima babali kan min ta ka mali fintigilakaw sɛgɛrɛ an n'an sigi k'a ko tɔ lajɛ don n'a nataw la pasili sɛbɛnna mayimuna dunya fɛ an ye min bɔ soir de bamako ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɔ soir de bamako la an bɛ don indicateur de renouveau kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ y dunbiya ale tɛgɛ nɔ la i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ premier mai la ni o ye diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan cakɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɛ o don kelen ka se ka o ɲɛnamaya laada don mali kɔnɔ min ye INTM ye défilé fo ka taa se min ye finiko olu bɛɛ lajɛlen tun b'a la nka ɲinɛta a bilala bɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ o de kɛra a bɛ fɔ min ma ko conférence de presse kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ ale ni conférence débat ka se ka o kɔni k'o kɛ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigikun kun ye paix cohésion sociale o de ye bɛn wa ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma malidenw yɛrɛ dama kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nka a kɛra kɛnɛ fɛnɛ ye kɛnɛ min n'a kɛra sababu ye INTM maaw olu kun ye laɲini minnu yɛrɛ kɔni kɛ u ka se ka sigi u ka laɲiniw kan wa a ka lase kɔnɔna la n'a bɛ fɔ ma ko secrétaire administratif o de ye isa bengali ye a ye hakililajigin yɛrɛ kɔni kɛ ko premier mai wa nin kɛra waati yɛrɛ kɔni ye min ye baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni tɛ diɲɛ jamana kan nka olu b'a ta bi mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la olu ye baaraba minnu yɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ ayiwa mali baarakɛlaw fo ka taa se INTM olu yɛrɛ kɔni ka cɛsiri la a ko bi waati kɔni sera ayiwa minnu kɛra an k'an sigi ka miiri n'o olu ye ani minnu bɛ don n'a nataw la fɛɛrɛ ni dabali jumɛn olu de bɛ se ka tigɛ an k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kɔni fɛ ani min ye ayiwa cɛsiri baara minnu yɛrɛ kɔni kɛra diɲɛ jamana yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ani kɛlɛcɛ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ binna ni olu ye lafasalibaw ye ayiwa diɲɛ baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a ko an bɛ waati min na lakanabaliya o bɛ an ka jamana kɔnɔ min ye diɲɛ ayiwa banajugu n'o o ye covid-19 ye ka fara CEDEAO olu yɛrɛ kɔni ye ayiwa min ye da sɔgɔli min kɛ an ka jamana ɲɛ a kɛra gɛlɛya caman ye o kama ayiwa INTM olu kɔni ye a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko trêve ni o ye k'u ka ɲininiw k'a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɔngiri ayiwa min ni o ɲinina jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ hali n'o y'a sɔrɔ a ma kɛ tɛgɛnɔbila sɛbɛn yɛrɛ kɔni ye nka bi wale min bɛ ka kɛ a bɛ i na komi olu ye ayiwa sɔnna o min ma o bɛ ɲini ka dankari kɛ olu yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan olu kun ye wulikajɔ min kɛ a kɛra sababu ye ka hakɛ min yɛrɛ kɔni di olu ma olu hakɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ɲini ka don ngalama la hali n'o y'a sɔrɔ u y'a laɲini olu yɛrɛ kɔni fɛ min ye ayiwa hakɛ ɲiniw ye u ka jɔ nin waati in yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a ɲini a bɛ fɔ min ma ko protocole du 5 février 2021 a ka jɔ pewu hali n'o y'a sɔrɔ o baara ninnu olu yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa a ko bi an bɛ waati min na hali n'o y'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔni bɛ baaraba ninnu na u b'a ɲini u fɛ o yɛrɛ kɔni ka jɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a yira k'a fɔ ɲininiw o caman yɛrɛ kɔni tun bɛ nin nɔ nka u ka ɲininiw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la INTM maaw olu yɛrɛ kɔni bɛ a laɲini a bɛ fɔ baarakɛda min ma walima ekɔliso min ma ko IER
olu ka dugukolo min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'a sigi u ma ka tila k'a lakana bari ka d'a ka nafa belebele o de kɔni bɛ dugukolo in na u y'u da don gɛlɛya caman na minnu ni o bɛ baarakɛlaw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni ko fɔ ayiwa sariya min bɛ yen n'a bɛ sɔsɔ bari ka d'a kan baarakɛlaw n'olu taara hakɛ ɲini na i b'a ye k'a fɔ kɔlɔlɔ caman a bɛ maa caman yɛrɛ kɔni sɔrɔ ayiwa min ye sanu bɔyɔrɔ min fana b'an fɛ somisi ale ni siyama olu ye baarakɛla minnu bila ka sɔrɔ kun yɛrɛ kɔni t'a la u y'u da don ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na wa fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNPM gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ baara yɔrɔ ninnu na ni kumakan ninnu ayiwa olu bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛra yaasa min b'a to baarakɛlaw olu ka sara kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ kɛnyɛrɛye baaraw kɔni na olu ka sara bɛ se ka damakɛ cogoya min na a bɛ se ka kɛ sara ye sara min n'a bɛna se ka nafa yɛrɛ kɔni k'o lase u yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen de kɔni ma ka b'o la i b'a ye k'a fɔ u y'u da don kalanko taasira la ayiwa lafasalitɔn min yɛrɛ kɔni bɛ yen ko SNEGI ni olu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye san 2021 fasiri sɛbɛnbaga ka fɔ la ayiwa kalan a ka se ka min ye sutura yɛrɛ kɔni sɔrɔ min b'a to a bɛ fɔ min ma ko année blanche k'an kisi o de kɔni ma i b'a ye bi an bɛ waati min na olu baarakɛ minnu y'o o baaraw kɛ e ko ayiwa maa kura minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o ye DCAP ye olu yɛrɛ ɲɛtana kɛlen bɛ o ayiwa kɛlɛcɛ ninnu yɛrɛ kɔni ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kuma ye INTM mɔgɔw u y'u da don mun na a ko bi an bɛ waati min na INTM u bɛ jateminɛ la jateminɛ min n'o ye Orange Sotelma Malitel fo ka taa se Remacotem olu ka kibaruya kan u ko ninnu bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɔni lajɛ INTM y'a yira k'a fɔ basigibaliya min yɛrɛ kɔni ni an ka jamana binnen bɛ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye olu ka laɲini caman bɛ u ye olu mada nka jamana ɲɛmaaw u k'a dɔn k'a fɔ sugu a bɛ waati min na a ka gɛlɛn i n'a fɔ a ka gɛlɛn ayiwa ni a ma ɲɛ sugu yɛrɛ kɔni feerefɛnw olu bɛ ka yɛlɛ ayiwa fɔ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ fɛnɛ k'a lajɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ kɔni na ko ɲɔrɔ ayiwa kɔsɔ ko b'a fɔ cogo di ko a bɛ fɔ cogo di bamanankan yɛrɛ kɔni na fɔcogo in yɛrɛ bɛ ni ka bon kɔnɔ ayiwa ko gɛlɛya kɔni a kɔni bɛ yen nin waati in na ayiwa ni u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la a bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye don n'a nataw la ayiwa o kama u ye nin laseli ninnu kɔni kɛ ɲɔgɔn ye sen fɛ fasiri sɛbɛnna Y Dunbiya yɛrɛ kɔni fɛ ayiwa an y'a bɔ indicateur du renouveau ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an bɛ to indicateur du renouveau halisa ale kibaruya yɛrɛ kɔni na ayiwa min ye an ka diinɛtigi minnu yɛrɛ kɔni b'an fɛ yen n'a bɛ f'o ma ko laadakɔrɔw a tigiw o matarafabaw ni olu bɛ wele ko kɛmitiw u kɔni ye lasigi kɛ lasigi min n'a kɛra karido min ye ka bɛn ni avril kalo tile 29 san 2000 ani sibiridon kɛ san 2023 n'o ye samedi ye wa kɛra kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni jabala kɔni na laɲini de ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ malidenw yɛrɛ kɔni ɲɛna i b'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiri tigilamɔgɔw olu binnen bɛ min ye gɛlɛya min yɛrɛ kɔni kɔnɔ o bɛna kɛ sababu ye i b'a ye gɛlɛya misɛnninw o bɛ nin ka don diinɛ yɛrɛ kɔni tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ laɲini ye ka se ka bɛ fɔ min ma ko appel au meurtre n'o o ye fagali walew wa min ye ka se ka wele da ka bɛn n'o ye walima a n'a a ɲɔgɔnna si wɛrɛ o bɛna kɛ sababu ye an ka jamana yɛrɛ bɛna bin min ye dingɛ kɔnɔ dingɛ min ni ayiwa diinɛ yɛrɛ kɔni tɛna i kɛrɛ yɛrɛ kɔni jɛngɛ diinɛ yɛrɛ kɔni ye bilen o kɔni o tɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni danbe ye a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin an ka jamana ma sigikun caman a kɔni tun b'o kan u y'a yira k'a fɔ kumasentigi ni o ye professeur Ame Nofis I Traoré fo ka taa se Musa Kiba Dunbiya ale ni Bala Jara kemiti maa ɲɛma caman yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan u ye laseli min kɛ n'o o kɛra u ka jɛkulu tɔgɔ la n'a bɛ fɔ o ma collectif des traditionnalistes et pratiquants de culte des ancêtres ni a bɛ fɔ olu jɛkulu ma somaw ni domaw ale ni donsow fo ka taa se solomaniyaw olu yɛrɛ kɔni ni bɛɛ lajɛlen ma u ye malidenw ka se ka faamuya yɛrɛ kɔni d'u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ fɔ min yɛrɛ kɔni ma min bɛ tali kɛ wa kumakan min ni nkalonjugu min yɛrɛ kɔni bɛ ka ta ka da olu yɛrɛ kɔni ka taabolo in na a bɛna kɛ sababu ye min ye malidenw ye u bɛna u bolo kuru ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ko olu yɛrɛ kɔni kɔnɔ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka olu ka taabolo yɛrɛ kɔni kɔnɔ a ko a bɛ ladonnali kɛ kemiti i b'a ye k'a fɔ o kɔni u bɛ k'a fɔ cogoya min na nkalon de bɛ ka da olu yɛrɛ kɔni na ko n'i kɛra kemiti yɛrɛ kɔni ye ko o t'a yira k'a fɔ e tɛ diinɛ wɛrɛ la kodɔn wa e tɛ diinɛ wɛrɛ maa dɔn dɛ a n'o yɛrɛ kɔni tɛ kelen ye nka ko bɛnbaw taara ka tiɲɛ min yɛrɛ kɔni to olu bolo taabolo min to olu bolo wa olu b'o o de wele komi kemiti wa i b'a ye k'a fɔ o de ye olu yɛrɛ kɔni ka taabolo ye a ko bi
an bɛ waati min na ni kemiti yɛrɛ kɔni a bɛ min ye farafina a diinɛ taabolo kɔrɔ a kelen o kelen bɛ fo ka taa se nanzara jamanaw de kɔni ma ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan hakilina kelen yɛrɛ de kɔni kɔnɔ u y'u da don a bɛ fɔ cɛ min ma ko Dunbi Fakoli ale ni maa 5 min fɛn yɛrɛ kɔni minɛra u y'u da don olu ka minɛli yɛrɛ kɔni na bari ka d'a kan a yira k'a fɔ ko olu farala maa jugu dɔw kan ka wale jugu dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ u kɛra u ka minɛli yɛrɛ kɔni sababu ye nka i b'a ye k'a fɔ collectif a ma ɲɛma ayiwa halisa a ko bi an bɛ waati min na mali yɛrɛ kɔni kemiti yɛrɛ kɔni na olu y'u yɛrɛ di kiiri tigilamɔgɔw ma yaasa ni kiiri baara ɲuman a bɛ se ka kɛ cogoya min na ayiwa tiɲɛ a bɛ se ka da kɛnɛ kan nka o bɛɛ la collectif u ye ladonnali kɛ k'a fɔ bi an bɛ waati min na komini naani na ale ye procureur n'o ye Ture ye e ko ayiwa kiiri baaraw olu ka faamuya la a tɛ ka taa taasiraw olu yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye ja dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ a bɛ fɔ maa min ma ko El Beshir ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye komini naani na o procureur yɛrɛ kɔni ye ale y'a jira k'a fɔ ko maa minnu tɛ ala dɔn ale tɛna olu dɛmɛ ala dɔnbaw olu yɛrɛ kɔni kan o kuma min yɛrɛ kɔni fɔra kiiri laada ani a sariya ye min ye ani a baara dɔn o ye min ye a to o kofɔ bari kiiri bɛ jamanaden a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de kɔni kama a y'a jira k'a fɔ fɛnɛ ko waati tɛmɛnenw na diinɛtigi yɛrɛdɔmɔw tun bɛ ɲɔgɔn na u y'o bila k'a ɲɛnabɔ diinɛ sira kan yanni kiiri yɛrɛ kɔni da ka don a la e ko munna kamiti olu ta ma bila o sira fɛ fo ka to olu ta kɛ kiiri yɛrɛ kɔni baara yɛrɛ kɔni ye tuguni a ko bi an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na olu bɛ ɲininkali k'u yɛrɛ la mun de la bi an bɛ waati min na denmisɛn min ni ale yɛrɛ kɔni taamara kuranɛ yɛrɛ kɔni kan kiiri tigilamɔgɔw olu ma wuli o yɛrɛ kɔni o nɔ yɛrɛ kɔni fɛ a ko yalima hakɛ ɲini na i b'a ye k'a fɔ a bɛ maa dɔ de ko fɔ wa walima a bɛ min ye taabolo a b'o o dɔ de ko fɔ wa walima hakɛ ɲini na jamanaden bɛɛ de kɔni ka kan a la wa u ko ni jɛkulu in u y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na ninnu ye misali min b'a jira k'a fɔ kiiri yɛrɛ kɔni baara kɔnɔna la gɛlɛya yɛrɛ kɔni o dɔɔni yɛrɛ kɔni ba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bari ka d'a kan kiiri a kan ka jɔ min ye maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ bila i ka hakɛ kɔnɔna la fantan ni faama silamɛ ale ni diinɛ wɛrɛ kɔni ma o kama u ko k'u bɛ wele min n'a bɛ se jamana yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ ni dabali yɛrɛ kɔni tigɛ i b'a ye gɛlɛya misɛn min yɛrɛ kɔni bɛ an ka kiiri kɔnɔna la yaasa olu bɛ se ka lakilen cogoya min na o kɔni u y'a laɲini min bɛ tali kɛ tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la hakɛw n'o ye kemiti maaw ka hakɛw ye u k'u hakili to olu la ka se ka u ka hakɛw fɛnɛ ka se ka o fɛnɛ kɔni k'o lakana a ko kemiti maaw olu yɛrɛ kɔni ka dɛmɛ ayiwa o bɛ an ka jamana ma yaasa a bɛ se ka kaana bila cogoya min na ayiwa yaasa jamana in a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na o y'olu ka dɛmɛ ye u b'o o baara ninnu fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma fasiri sɛbɛnna Adama Jabate ale yɛrɛ kɔni fɛ an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna la an y'a fɔ n'an bɛ wuli ka bɔ nin kɛnɛ ninnu kɔni kan ayiwa an bɛ halisa bilasirali dɔw kɔni kɛ ayiwa an ma taa diɲɛ dɔn n'a sirakɛrɛw fɛ indicateur du renouveau yɛrɛ kɔni kɔnɔna la an ye nin fasiri yɛrɛ kɔni ta yen tuguni ka tila k'a kɛ bilasirali ye ladilikan ka ɲɛsin denmansa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na nin ye maa dɔ ye maa dɔ min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ sajo la ayiwa a kamalen a si bɛ taa san 30 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn na ayiwa a kɔni a sɔrɔla a yɛrɛ balimakɛ ayiwa a y'o de da ko o kan tigɛ o kan min tigɛra a yɛrɛ k'a fɔ kunkololabana e ko o de ma kamalen yɛrɛ kɔni sɔrɔ wa u ye a cɛ min ye ka na n'a ye pɔnze a bɛ fɔ maa kunkolotɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ mara yɔrɔ min kɔni na ka bɛn ni tɛnɛndon yɛrɛ kɔni ye mɛ kalo tile fɔlɔ san 2023 sɔgɔmafɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 yɛrɛ kɔni waati hôpital Pɔnze ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko bloc psychiatrie n'o ye maa minnu kunkolo yɛrɛ kɔni wulila olu yɛrɛ kɔni dayɔrɔ o so yɛrɛ kɔni kɔfɛ i b'a ye denmisɛn fitinin o de kɔni taara sɔrɔ ye jeli yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka fan bɛɛ yɛrɛ kɔni ko o yɛrɛkɛ i b'a ye ɲininiw yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa siga kɛra maa min na o de ye Dawuda Bagayogo ye Dawuda Bagayogo san 30 yɛrɛ kɔni don i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bilala ka taa Pɔnze hali a ma mɛn bari ka d'a kan a ye a balimakɛ yɛrɛ sajo la ka se ka o yɛrɛ kɔni kan tigɛ a tɛ waati yɛrɛ kɔni bɔ ayiwa o de kɛra a sababu ye i b'a ye k'a fɔ a taali min yɛrɛ kɔni kɛra Pɔnze yɛrɛ kɔni yaasa a bɛ se ka taa furakɛliw yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa a bɛ yɔrɔ min na n'o ye bloc psychiatrie yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye Pɔnze ayiwa e ko a ma o baara kelen ka se ka o ɲɔgɔnna si de kɔni kɛ yen wa muso dɔ ale fɛnɛ ni a cɛ bɛ yen cɛ man kɛnɛ ayiwa ale kɔni waati dɔ la ale wulila k'a bɛ taa dumuni de kɔni di a cɛ yɛrɛ kɔni ma bɛɛ lajɛlen hakili bɔra den yɛrɛ kɔni kɔ min ye Dawuda Dunbiya ye
kana den ta ayiwa ko ka i bɛlɛn yɛrɛ kɔni ni den ye ka taa n'a ye fɔ u ka bloc psychiatrique yɛrɛ o kɔfɛ ayiwa min ye ka se ka muru ɲɛ kelen k'o kɛ den na fɔlɔ ka sɔrɔ k'a da i b'a fɔ sagajigi o bɛ da cogoya min na ayiwa ka muru ka se ka a don a kan yɛrɛ kɔni fɛ ka kan in yɛrɛ ka se ka a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tigɛ jeli kɔni o suru la nka maa min ni o yɛrɛ kɔni tun bɛ taa la ka taa a somɔgɔw banabaatɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ lajɛ o dɔ de taara bɔ min ye den yɛrɛ kɔni kan tigɛlen yɛrɛ kɔni kan ayiwa kunnafoni dira ayiwa ɲininiw kɔni bunna fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye dawuda bagayoko ye ayiwa a kɔni a tununa a bɛ min dawuda yɛrɛ kɔni yɔrɔ ma dɔn o de kama komisariya fɛn fɛn bɛ bamakɔ ɲɛfɔli kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen na ani journali min yɛrɛ kɔni bɛ yen ko kojugu kɛlɛba ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ wuli ka jɔ la bi yaasa dawuda bagayoko ale yɛrɛ kɔni bɛ se ka ye cogoya min na ka tila ka misali ka tila ka min ye bilasiralikan k'a di denmansaw ma nin waati in na bɛɛ lajɛlen ka se ka hakili to i den na ayiwa dawuda bagayoko maa t'a dɔn a bɛ yɔrɔ kelen min na ayiwa maa t'a dɔn ayiwa a bɛ fan kelen min na ala k'an kisi ala k'an an tanga ayiwa denmansaw halisa an bɛ segin a kan bɛɛ lajɛlen kɔni k'i hakili to i den na a kɛra nin waati in ye a kɛra waati o waati ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka ɲinɛ taaba ninnu a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na ayiwa ka yafa ko u ma ayiwa laɲini yɛrɛ kɔni kun tɛ nin ye i bɛ taa k'i bɛ taa maa dɔ ayiwa dɛbɛ u ka yaasa u bɛ se ka kɛnɛya i taara kɔlɔlɔ wɛrɛ sɔrɔ yen nin tɛ laɲini an bɛ dugawu kɛ ala ka faamuyako ɲuman k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'a kun denw a mansaw olu yɛrɛ kɔni fɛ ni ne fana bɛ dansigi an ka bi ni o ye gafe kunnafoniw na adama ayiwa muru yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka ale sɛgɛn a bɛ ka furu cogoya min na a bɛ ka furu an b'i deli a kana bɔn an sigilen kan nɔ ayiwa sabalikɛ ture fo ka taa se maki kan ma an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo siriki ture salifu tarawele mayimuna tarawele ayiwa ale ni fatumata tarawele fo ka taa se awa jara ani daraman darambe min ye jawo ye sumalo ale yɛrɛ kɔni bɛ an fɛ yan nɔ bada jawo yi an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ka bamakɔ kura bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo nin waati in na jawo ye tɔgɔ la fo ka taa se fami kan wa ni o ye dɔ ye kasimu ye wa an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an b'a fɔ wasalama kan bɛɛ